tɔgɔ fila tɛrɛ la koyi ne ye Sewuka de ye n bɛ tiktok kan i b'o de fɔ ne tɔgɔ ye Sewuka de ne bɛ tiktok kan n bɛ Itali n ka baara ye chauffeur ye ni cɛman boliba de ye ne ye tɔgɔ fila foyi tɛ ne la Sewuka kɔ ne tɔgɔ de Sewuka minnu bɛ tiktok kan u b'a dɔn Sewuka don o diyara n ye o diyara n ye donc sisan Jala ye an bɛna seere kɛ n'i y'a sɔrɔ miniti 5 dasi 200 m'o d'i b'o kɛ boisson san 200 a cɛ ka dɔgɔ bon kɛmɛ naani a y'a kɛ ayi 1000 a y'o sɔrɔ 1000 o sɔrɔ mais kan to bɔra ka dɔrɔn kɔ an bɛna kɔrɔdɔ ta jama 1000 d'accord Sewuka ça va ne Sewuka don n ka kɛnɛ ni la kabira la ye ko bɛ cogo di n ka kɛnɛ gɛjigɛjɛ e baara jumɛn kɛ ne ka baara ye sennaanimafɛn ye n b'o de baara kɛ moto wa ko sennaanimafɛn an bɛ bamari kɛnɛ kan dɛ an b'o kɛnɛ kan i ye billet ta n y'o ta i ko billet joli 1000 francs ou 2000 francs n m'a dɔn da kelen min don ni n kanuba bɛ ɲɔgɔn fɛ ale de y'a ta o de billet ta n ko ale de y'a ta ça va kosɛbɛ forme bɛ yen kosɛbɛ ne ka e ka nin vesti couleur jumɛn ta e ɲɛ t'a la wa ne t'a dɔn ne b'a yira a t'a fɔ a ɲɛna couleur jumɛn don n ko a filɛ nin finman b'a la jɛman o fana b'a la mais e ka chaîne couleur jumɛn ta nin wa ne kɔni t'a dɔn nin nɔnɔya ye nɔnɔya min don couleur i t'a chaîne couleur dɔn bolonda ka di yan ndola ndola y'o ta y'o ta i bɛ se poche jumɛn na kɛrɛfɛ milieu yan ko kɛrɛfɛ milieu la ko kɛrɛfɛ e tigi ma fama sisan o ko kɛrɛfɛ sisan non sisan o Mali ni Côte d'Ivoire major jɔn gɛnna Mali ani i ko k'ani yɛrɛ jumɛn Mali ni en voisin wa voisin perdu la perdu la tiɲɛ la c'est na kɔni n sɔnna n perdu la ɲɛ min joli kɛ nin mana o a filɛ nin ye a kɛ yɔrɔ bɛɛ